Bani Sirayila ka waleya in kɛra wagati min na, u ka kumaɲɔgɔnya o bɛ sen na ni dɔ kan ka fara kɛlɛ lajɔli kan, ale tun bɛ kunbala na o wagati la. Kɛlɛ lajɔlen tile 42, o tɛmɛnen kɔfɛ, jamana minnu bɛ kɛlɛban kuma la, Egypte ani Qatar, olu ye Bani Sirayila jalaki ko a ye marifaci lajɔli o bɛnkan sɛbɛn, ko a ye dan sigi o la ni ka dɛmɛ ladoli k'o latigɛ. AFP ale ye ja minnu yira, i b'a ye k'a fɔ kamiyɔnw ni balo b'o olu kɔnɔ, olu kɔni tugutugulen don ɲɔgɔn kɔnɔ Egypte jamana o fanfɛla la, u tɛmɛsira la Rafa ka ɲɛsin Gaza ma. Karidon, Bani Sirayila ale tun y'a fɔ ko a bɛ fɛ ka dɔ fara kɛlɛ ɲɔngirili kan fo ka taa se avril kalo camancɛ ma, ni o fɛnɛ tun kuma fɔra Ameriki jamana ka ciden fɛ ka ɲɛsin arabula ma, Steve Witkoff. Nka Hamas ale ma sɔn siɲɛ caman dɔ farali la o kan, ka da kan ko u bɛ fɛ kɛlɛ lajɔli ka taa a fan filanan na, mun olu ka faamuyali la, o bɛ se ka na ni kɛlɛ banni ye pepepewu. Ani a y'a sɔrɔ filan fila kɔni bɛ kɛlɛ lajɔli koɲa kan, kunnafoni dɔw ka bɔ Bani Sirayila ani Palestine, olu y'a yira k'a fɔ ko Bani Sirayila ye sanfɛ mugu keru daminɛ Gaza fanfɛla la ka ɲɛsin Hamas ma, mun ka dankarili octobre kalo tile 7 san 2023 Bani Sirayila kɔn na, o nana ni nin mankan ye.